ɲɛ 17 bɛ Mali la. Malikura kɛnɛ dayɛlɛ kan ka bɔ studio 53 kɔnɔna la VOA Soba la Washington DC. Bi juma novembre kalo tile 22 san 2024 kunnafoni kumabaw filɛ nin ye ninnu ye. Mali fasodenw jigiya bɛ mun de kan Général de division Abdoulaye Maïga ka gouvernement kura nin bolila la. An ka laselikɛlaw Tijani Wederago ka bɔ Baɲangara ani Mariam Kuyate ka bɔ Bamakɔ ye u ka sigidala mɔgɔ dɔw ka kumakanw ni u ka jigiyaw ta. An bɛna olu lase aw ma. Ka fara o kan yaasa k'a dɔn baara jumɛn ne bɛ kan ka nin gouvernement kura nin makɔnɔ tagali ɲɛfɛ. An ye wele bila Amadou Alpha Sissogo ma. Ale ye politique siraw ɲininikɛla a n'a dɔnbagalajɛw ye ka bɔ Bamakɔ. A b'an bolo directement na an bɛna ɲininkali tɛŋunenw k'a la kunnafoni kɔnɔ sisan. Sénégalikaw fɛ yen nɔ duguba wuli fanga bɛ politiki kulu minnu bolo sabula Wasabulon kalata senfɛ u ye saba gagné Wasabulon sigilan tilalen 4 ye kan. Nama Jara VOA ka laselikɛla ka bɔ Dakar bɛ an bolo directement na a bɛna détails di an ma sisan a kan. Bi ye juma ye an tɛna laada wuli Njayi Sanu an ka laselikɛla ka bɔ Bobo Julaso bɛ an bolo directement na a bɛna musow ka kɛnɛ sigi sisan. Ayaw bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔna la ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye. Gouvernement kura sigili senfɛ falen kɛra kuran koɲa ministriw la. Yala malidenw jigiya bɛ mun kan kuranko ministri kura nin bolola waati la kurantigɛ bɛ senna halisa Mali la. Yala a bɛna yɛlɛma kura jumɛn de kɛ yaasa ka kuran di jamanadenw ma. Mariam Kuyate VOA Bambara ka laselikɛla ka bɔ Bamakɔ ye fasoden dɔw ka hakilinaw ta a kan an ka u lamɛn. Mali sigida caman kɔnɔna na fo ka taa se Bamakɔ yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la quartier caman de bɛ yen nɔ minnu bɛ se ka heure 10 ani kɔ kɛ ka sɔrɔ u ma courant sɔrɔ. Baarakɛla caman de bɛ yen nɔ minnu y'a jira k'a fɔ ko couranttigɛ banbali yɛrɛ kɛla sababu ye ka caman bɔ u ka sɔrɔw la. Malidenw kɔni bɛ ka welewelelikan kɔni da ministre kura min nalen filɛ nin ye courant ko kunna k'a ka wulikajɔw sabati yaasa malidenw yɛrɛ ka se ka courant sɔrɔ sabula ma caman ka sɔrɔ denen do courant ko la Mali jamana kɔnɔ. Courant ko in tiɲɛ yɛrɛ la kuma cayara yɛrɛ. I groupe ko i pɔnɔ ko i courant ko in sera ka ɲɛ sɔrɔ vraiment u ka ɲɛɲini o la o de ka d'an ye kosɛbɛ. O y'a sɔrɔ i kan ka baara min kɛ ka tile kelen i bɛ semaine kelen k'o da la a bɛ camanba de bɔ sɔrɔ la. Tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ gɛlɛya sɔrɔ a la barisa na fɛ ni funteni bɛ an tɛ lafiya an ka so kɔnɔ an denw tɛ lafiya wa tile fɛ an kan ka baara mun k'a la an ka frigo ni an ka fɛnw tiɲɛ yɛrɛ la an t'olu si sɔrɔ. Ka dan ala anw alimentation tigiw bon mɔgɔ wɛrɛw dahirimɛ sirilen don courant in na mun t'anw dɔrɔn ye bon u kɔni k'a lajɛ u ka courant ko ye ka a don ba la parce que ala b'olu yɛrɛ ka baara a bɛ basigi d'u ma u ka baara kɔnɔ. An kɔni ɲɛ b'a la gouvernement kɔni bɛ ka wulikajɔ caman kɛ yaasa nɔgɔya bɛ se ka don kuranko gɛlɛya la Mali jamana kɔnɔ yan nɔ. Misali la centre solaire o caman baaraw bɛ ka kɛ an fɛ yan a bɛ waati bɔ an ka barajiw baaraw bɛ ka kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na nka o bɛɛ n'a ta nɔgɔya kɔni tɛ ka se ka don kuranko la halisa. Jamana yɛrɛ ka se ka yiriwa a tɛ taa kuran kɔ. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamakɔ VOA Bambara tɔgɔ la. Ka tɛmɛ ne ni juru kelen ye n'o ye gouvernement kura sigili ye Tijani Wederago VOA Bambara ka kunnafonidila ka bɔ Baɲangara mara la fɛnɛ ye fasodenw ka hakilinaw ta a gouvernement kura sigiliw kan an ka u lamɛn. Kabini Général Abdoulaye Maïga kɔni sugandira jamana ɲɛmaa fɛ ka kɛ Mali premier ministre ye o kɔni kuma i b'a jateminɛ Baɲangara kɔnɔna na barodaw ale ni temiyɔrɔw la a kuma bi bolila o de kan kosɛbɛ. Yala civil ka bɔ yen sɔrɔdasi ka na a bɛ se ka na ni yɛlɛma jumɛn ye nin mara in kɔnɔna na k'a masɔrɔ gɛlɛya bɛ yen an ka Baɲangarakaw hakilina labɛn a kan. Vraiment n'i ko Baɲangara mara la gɛlɛya bɛ yen kɔni o kɔni ye dɔ b'a la a gɛlɛya yɛrɛ an t'a dan yɛrɛ dɔn. An bɛ Ala barikada an hakili la premier ministre kura in militaire de don n'i y'an ka Baɲangara mara jateminɛ ni militaire kɛra premier ministre ye a kan ka k'an kɔni ma tare parce que ale b'a dɔn et puis ale fana expert de don en sécurité donc n'a y'a ka compétence bɛɛ fara ɲɔgɔn kan surtout n'u hakili to Baɲangara mara la an kɔni hakilinata ye min ye a bɛ se ka défi relever parce que an y'a kɔrɔlen fana a ye intérim mun assuré an y'a ye a y'a kɛ cogoya min na an kɔni ne kɔni hakilinata ye min ye défi a bɛ se ka relever. Baɲangara région kɔnɔ
dugu min wulila a tɛ se ka ɲɛfɔ ka ban a ka ca ba n'a si ye hali bi dugu kelen pe si ma na fɔlɔ hali bi dugu a bɛ ka wuli hali bi mɔgɔ bɛ ka faga hali bi donc n bɛ min fɛ hali bi premier ministre a se ma se yan a bɛ komi anw hakili la premier ministre tulo de t'a la mais comme a donna sɔrɔsi don gouverneur bɛ yan sɔrɔsi don préfet bɛ yan sɔrɔsi don sous-préfet bɛ yan sɔrɔsi don ne hakili la a b'a mɛn a ka hakili to Bayangara région na a ka hakili to centre la pour que kɛlɛ ka ban sɛnɛkɛla ka sɛnɛ kɛ baganmarala ka baganmara kɛ commerçant ku ta kɛ an ka taa an ka sigi hɛrɛ la. An bɛ se ka min fɔ halisa Bayangara lafiya ka na halisa an Bayangara musow degun b'an kan jiko b'an na an haminen don ekɔli dɔw kalan bɛ yɔrɔ dɔw la kalan tɛ yen donc kalanko in ka se ka sira sɔrɔ halisa jiko in ka se ka ɲɛ sɔrɔ kɛlɛ in an b'a deli Ala n'a kira fɛ Ala min y'a nati yarabi Ala kelen k'an dɛmɛ kɛlɛ in bɛ se ka ban cogo min na halisa an ka se k'a dɔn k'a fɔ jamana basigira premier ministre a ka hakili to an Bayangara musow la. Ka sinsin senfɛ i b'a ye k'a fɔ ko caman jigiya b'a kan k'a fɔ ko ni premier ministre kɔni kɛra militaire ye a na kɛ sababu ye ka na ni yɛlɛma caman ye mara in kɔnɔna na Tijani Wederawogo Dɔgɔba Mara tɔgɔ la ka bɔ Bandiagara. Ka da fangabolo kura sigiliw kan yala baara jumɛn de bɛ u ɲɛ Mali fasodenw jigi bɛ min kan u bolo yaasa ka jaabi sɔrɔ u la an ye wele bila Amadu Alpha Sissogo ma ale ye politiki siraw ɲininikɛla ye ka bɔ Bamakɔ a bɛ an bolo nɛgɛ kan directement na an ka foli b'i ye Amadu Sissogo baara jumɛn ni jumɛn de bɛ nin gouvernement kura nin ɲɛ Mali denw bɛ se ka u jigi da min kan. Bon, baara fɔlɔ-fɔlɔ min bɛ gouvernement ɲɛ o ye AES ko ye parce que n'i y'a jateminɛ san kura in na Mali ni Niger ni Burkina ye bolodi ɲɔgɔnma min kɛ n'o ye état fédéral Liptako gouvernement ye o bɛ bila sen kan o bɛ bɔ CEDEAO kɔnɔ mais o ɲɛbila baara camanw de bɛ yen nɔ minnu bɛ na jamana fɛn caman yɛlɛma donc o fɛn fɔlɔ-fɔlɔ o ye gouvernement ka priorité n'i y'a jateminɛ fana gouvernement ka priorité fɔlɔ-fɔlɔ dɔ ye sécurité ko ye o ministre ma bɔ a nɔ la donc a bɛ se ka fɔ ko o baara bɛ taa a cogo kɔrɔ la ka dɔ fara a kan cɛsiri kan o kɔfɛ priorité min bɛ gouvernement bolo o ye économie ye parce que bi bi in na économie secteur d'activité économique ninnu caman fagalen don ka da insécurité kan aw ye Bandiagara bɔ sisan nɔ a n'a insécurité ko donc sɛnɛ Mali dun grenier a sɛnɛkɛyɔrɔ fanba de ye o yɔrɔ ninnu ye Bandiagara mara ni Koro ani Bankas ninnu bon o dun a bi bi in na dantɛmɛ wale b'o yɔrɔ ninnu na hali bi kosɛbɛ n'o bɔra a la dette intérieure parce que fasoden minnu ka wariw bɛ jamana yɛrɛ la o fana o ko bɛ ɲini ka kɛ kɔlɔlɔ ye a bɛ ɲini ka rejaillir économie secteur bɛɛ kan donc n'i y'a jateminɛ baara caman défi caman de bɛ gouvernement in ɲɛ mais n'i ye président yɛrɛ ka baara tacogo lajɛ n'a bɔra énergie la défi ba fɛn fɛn bɛ yen a m'a si ministre bɔ a nɔ la donc a bɛ se k'a fɔ ko continuité don à ce niveau là. Ok, o diyara an ye Sissogo mais ɲininkali to min bɛ yɔrɔ min na o de ye k'a fɔ i da maga sisan lakanabaliya la k'i da maga sɔrɔ nasiraw la ka tila tuguni k'i da maga fɛn min ye AES ye i da maga o la AES ko min filɛ nin ye mɔgɔ caman y'a jira k'a fɔ ko a ko daminɛ de don u bɛ ka bɔ CEDEAO kɔnɔna na n'a fɔra ko k'a fɔ ko k'o bila sen kan k'u taabolow bɛɛ ka fonctionner ka tila tuguni ka baara kɛ sɔrɔ kan ka baara kɛ lakanabaliya kan ko wa ko jamana ninnu tɛna se a kɔrɔ e hakilina ye mun ye o la. non jamana ninnu bɛ se a kɔrɔ a tɛ taa résilience kɔ a tɛ taa parce que mɔgɔ tɛ hɛrɛ sɔrɔ n'i ma sɛgɛn o jamana ninnu y'a décision ta souverainement donc u bɛ se a kɔrɔ de parce que mɔgɔ tɛ se k'i dafa mugu ja n'a ɲigin ji ti da o mais a défi tante cɛsiri caman de b'a la a b'a ɲini fana mɔgɔw ka bɛn a b'a ɲini jamanadenw
politiki association société civile jamanadenw musow denmisɛnninw bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o de fana bɛna kɛ gouvernement ka baaraba ye ka mɔgɔw labɛn ka bɛɛ bila I ka hakɛ kɔnɔ ka bɛɛ bila I k'i cɛsiri. Ayiwa an ka foli bɛ I ye k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna nin tun ye Amadu Alpha Sisogo ye ale ye politiki siraw ɲininikɛla ye ka bɔ Bamakɔ ka kumakanw ye awa ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye halisa an bɛ kuma sisan Alliance des États du Sahel n'o ye AES jamana ye Mali Burkina Faso ani Niger olu bɛ minnu na u ye bolonɔbila kɛ bɛnkan gafe la kunungo alamisa la Niamey Niger faaba kɔnɔna la min bɛna dansigi kɛ nɛgɛjuru siraw jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la n'a bɛ wele ko roaming o musakaw la ayiwa u ka mara kɔnɔnaw la nin kunnafoni ninnu sɛbɛntiyara ARCEP Burkina Faso ka cakɛda dɔ fɛ u ka Facebook bɔlɔlɔsiraw fɛ ayiwa sisan nin y'an selen ye an ka kunnafoni tako fɔlɔ laban waatiw ma k'a fɔ aw ɲɛna aw ka to nɛgɛ kɔnɔ an bɛ an tulo kɛrɛmu bɔ ka segin ka na kɔfɛ sisan ka na kunnafoni tɔw lase aw ma a k'an bɛɛ sɔrɔ. Abonnez-vous à Bambara WhatsApp la wasa kunnafoni fosi kana fɔ I kɔ o ka nɔgɔn kojugu. I ka WhatsApp kɔnɔna la I bɛ taa statut lajɛ yɔrɔ la. Yen I b'a sɛbɛn VOA Bambara. I b'an ka chaîne ye. A kɛrɛfɛ I b'a sɛbɛnnen ko suivre I bɛ I tɛgɛ digi o kan. O la fosi tɛ fɔ I kɔ. Ni ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana I bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la, Guinée ani Burkina Faso. Be a bɛ wele wusula min ma ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa. Fo ka taa se Sénégal ma. J'ai dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ kɔnɔntɔn o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is it? VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen. Ayiwa somɔgɔ sama don dɛ a ci limanaw fana ma. Nin y'an bɛna sisan ani an tɛ Sɛnɛgalikaw fɛ yen nɔ fanga bɛ politikikulu minnu bolola olu ye gaɲɛ sɔrɔ u ka wasabulon sigilanw tilalen 4 ye u ye a kuru 3 cɛ ayiwa an ye wele bila an ka lasilikɛla ma Nama Jara Dakar Sɛnɛgal faaba kɔnɔna na Nama awa e bɛ se ka mun de fɔ an ye sisan ni jaabi kalata jaabi ninnu kan kuruba la. Adatu an ye VOA Bambara debagaw n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo nin waati la i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na kalatan labɛn cakɛda n'o ye commission nationale de recensement de vote a ye jate fɔlɔw labɔ u bɛ min wele ko résultat provisoire officiel o kɔnɔna na n'o ye fanga mɔgɔw ka politique ye n'a bɛ wele ko PASTEF n'a ɲɛmaa tun bɛ Ousmane Sonko bolo wasaden kalata in na u ye wasaden 30 u ye wasaden 130 de sɔrɔ o kɔrɔ ka ja olu kɔni ye wasadenw bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ fanga sina sɔrɔ fanga sina kɔni tora wasaden hakɛ minnu tora fanga sina bolo o ye wasaden 30 ani 5 ye o fanga sina cɛ la jamana politikikɔrɔw Macky Sall ka farankan politikikɔrɔw b'a la n'u ko Tafu Walu Sénégal olu ye wasaden 8 sɔrɔ Amadou Ba ale min tun kɛra jamana kuntigi ale min kɛra jɔyɔrɔ 2nan ye jamana kuntigi kalata tɛmɛnen in na ale ye jɔyɔrɔ 3nan sɔrɔ ni wasaden kalata in na wasaden 5 b'ale bolo Dakar mairie Barthélémy Diaz ale fana n'a ka farankan politikitɔw olu ye wasaden 3 sɔrɔ wasaden tɔ minnu tora n'o olu ye farankan politikitɔ 19 de olu kelen u ye wasaden 1 sɔrɔ an bɛ waati min na wasabulon kɔnɔ jaabi minnu bɔra kunun ayiwa Nama yala fanga garadabaga kulu ninnu olu bɛ wulikajɔ la ka se k'a fɔ k'u bɛ garada ni jaabi ninnu na wa? Yani jate ninnu ka bɔ u tun b'a fɔ la k'u bɛ sosolisenw bila wasa sariya sunba la nka kunun fanga sera mɔgɔ minnu tun bɛ jatebɔ ninnu kɛnɛ kan kiiritigɛ so la u y'a jira ko ka sosolisɛbɛn bila tuguni sariya sunba la ko nafa t'a la bilen u sɔnna jate minnu bɔra sisan u bɛ mun ɲini o de ye baaraw ka kɛ cɛsiriw ka kɛ laɲiniw ka sabati i n'a fɔ jamanadenw b'u lakɔnɔ u ma kɔnɔ laɲini minnu na. Ousmane Sonko n'ale ye saraba cɛ n'o le fanga bɛ olu de ka politiki kulu bolo nin waati in na ale bɛna jɔyɔrɔ jumɛn de fa wasabulon kɔnɔna la? An bɛ waati min na a kuma kɔni bɛ k'a fɔ jango Ousmane Sonko yɛrɛ ka politikitɔ mɔgɔw da k'a fɔ
atena bila wasa blon kono no e kake wasa do nyema no e président de l'assemblée ambe wati muna to munun ko libe ka fo Ousmane Sonko to tula to folo o de ko ayibu dafe do ko mandataire ya ni kana tayi kase ade ka ide ani do fana be no e Abdoulaye Daboye no fasali bakato ani fana ade fara Ousmane Sonko ka politique yi fasté fu nyemo la afana to ko be ka fo ani do fana be nuko Amadou Ba ale ni Amadou Ba do inte kelele ani fana e Amadou Ba do de na be Ousmane Sonko ka politique to na ale fana to ko be ka fo ale ni ma do de fasté fo la ulu kon be ka be ka fo wati ambe wati muna nga Ousmane Sonko ko di to ko te ka fo muna bawo mo chama ya jira jango yire ka politique to mo no ye fasté fu ye ka fo ko programme be fanga mo bolo jango na ni ma ya be Ousmane Sonko bolo na le kira wasa do nyema ye akagele o programme kanyana bo bawo ambe wati muna jamana do be ko makono ni wati na o kama ya jira ka fo Ousmane Sonko akaka ani jamana kuntigi daga te bara ya akato marbaga je kulu nyema yana o kapsa akate wasa bulo nyema ye wala sa bara mun ba te na jele be ka wale ya bawo jamana do be ko makono e jango sifu u ka bara ko na kaje anga foli biye ka fo la me bawo ya nintunye nama jara vewa ka la silikela kabo Dakar Senegal faba konnala katemene kuna fonunye l'Amérique jamana kuntigi kura aywa ale la selike Donald Trump ay la selike alamsa dona kabena aka barake nyogon koro pam bondi ne atumbe Floride kiri ministeriala sugandi kake gouvernement kiri ministeriye akabla Matt Gaetz nola minye atobo lisina kasabuke jalakili kam jugubaw be aka munu be kanga sege ni watina sisan ka tɛmɛ halisa n'an ka kunnafoniw ye VOA Banbara ka laselikɛla ka bɔ Bobo Julaso Sanu Jɛnɛbanjayi n'ale bɛ musow ka kɛnɛ sigi juma o juma ale b'an bolo aw ɲɛ b'a la jabaranin kan awa Sanu i bisimila mun de b'i ka palan kɔnɔ bi ka fɔ an ye. Kayatu iriche malukura lagerekebagaw bɛɛ an ka fori bi o ye ayiwa bi an da bɛna se mun ma o ye kanja bana ye n'an ko a ma meningi n'ale waralen don ni wagati nin na an ka dugu kɔnɔna na ale ni farafinna dugu caman wagati min Kayatu fo a k'a lɔn ko an bɛ gbangban wagati de la Bobo Julaso ale ni Burkina Faso mumɛ bɛɛra ayiwa a mana kɛ kalansow ye a mana kɛ kin kɔnɔna walima dugu kɔnɔnaw ye a k'a lɔn ko denmisɛnninw labilanin lo fɔɲɔ nin na ani nɛnɛ ani ni fɛn suma fɔɲɔ sumani a n'a banakisɛw ye ayiwa denmisɛn caman dɔ bɛ bibi nin na minnu bɛ ni fɔɲɔ jugu ni sama o nufilen fɛ kamasɔrɔ o ma birifɛn biri o nun na o disiw yɛlɛnnen don ka bila nɛnɛw ye o bolotigɛ ni o sentigɛ fana yɛlɛnnen don ka bila nɛnɛw ye ayiwa banakisɛ baden dɔ bɛ sɔrɔ ni wagati nin na ni kanjabana bɛ o cɛ ma n'an ko a ma ko meningite a ko a lɔn ko meningite o ye bana jugu ye sabu a bɛ mɔgɔ faga walisa a bɛ fiɲɛ bila adamaden na ayiwa mun bɛ na ni o kanjabana ye a bɛ sɔrɔ cogoya di an bɛ mun kɛ ka an yɛrɛ ni an ka denmisɛnw latanga ka bɔ a ma walima a kɔlɔlɔ o ye mun fɛnw ye an bɛ ninnu bɛɛ jaabili ni sɔrɔ an ka kunnafoni nin na an ye min labɛn ni an ka furakɛli mɔgɔw ye. Waati min fiɲɛ bɛ gbangban ta ka fiti adamaden ni simanw kan an b'olu la ten lon dɔw bɛ yen sankaba bɛɛ bɛ wuli fiɲɛ jugu bana olu lo kɛni lo ka dɔgɔtɔrɔsow la fiti ni tumana nin na dɔgɔtɔrɔcɛ Dabo Pone Some ka masala la bɛɛ bɛ siran fɛn min ɲɛ nin wagati nin na ni siranyafɛn lo o ye kanja bana ye o b'a fɔ min ma meningite ale bɛ ni bana ni jakata dɔw lakari région des Hauts-Bassins. Voilà, 2023 là, 323 mɔgɔ 300 ni 60 bi meningite sɔrɔ mais o kɛn ma mɔgɔ 7 do sara i bɛ mɔgɔ tanta kelen mi se ka sa n'a ma taa dɔgɔtɔrɔso joona ka consultation kɛ min bi bana ni kɛri o 5 kan dɔw bɛ se ka kɛ ni séquelles ye complication a ye kanja bana ni sɔrɔ après a ti mɛnni kɛra tuguni a ti yera kɛra tuguni ou bien a bɛ convalescence kɛra tuma bɛɛ a ɲa bɛ yɛrɛyɛrɛ ten ou bien a wala daji to ka soro ten complication bɛ se ka kɛ et puis o bɛ dɔw ka bolo ou bien ka sen tigɛ. kanja bana ka jugu minnu ma o ye denmisɛnninw ye ani maa minnu si janfana nka bibi nin na an bɛ minnu kunbɛn sirabaw kan o ye denmisɛnninw labilani ye fiɲɛ na ɲa ye dogona siraba wulen ye lakɔliden caman bɛ nin sira ni sugandi an bɛnna ni Mariam Traore n'a ka denbaya ye.
ke poussière bi an denw sɔgɔsɔgɔ ni mura ti banna ka ye mais a dun t'a yɛrɛ protéger non non ma yɛrɛ protéger kasino b'an fɛ situlu fana ti man kan fɛ mais n'a ma dɔ don den ye ni situlu da ɲuna den fana ba mun a kɔfɛ ni situlu da ali fana ɲuna wolobaga Siyama ka kɔrɔsita sera nin yɔrɔ nin ma i n'a fɔ Karimu Bugum Sirawuli min b'an fɛ yɛrɛ fana sirawuli nin a poussière ka bon an ma fɔ ka taa tɛmɛ bon n'a fɔra ko denmisɛnw ekɔliso bɛ o sira nin kan bon denmisɛnw fana ladon tɛ nɛnɛ kuma de don fɔɲɛ kuma de fana don kasi ni don t'a la nɛnɛ fana ɲɛnama tɛ nin bɔ tiɲɛ yɛrɛ la a ka gɛlɛn kamasɔrɔ kalansow jijalen don kanjabana kɛlɛ la ɲɛ ye lakɔli koko se ye lafiɲɛ waati sera ka kɔn kalanjigi ɲɛ kalamɔgɔw bɛ hakilinajigi kɛ kɛnɛya lakandani dɔw ra Pour éviter ces maladies-là, qu'est-ce qu'il faut hein, toi? Désormais, on doit éviter de soulever les poussières dans la cour de l'école. Très bien. Un membrelle. Voilà. Mariam Tendrebego, ale ye kalanbon wɔɔrɔnan kalamɔgɔ ye. An b'a fɔ denmisɛnw ye u ka fani ɲɛnamaw don u ka kasiniw don parce que poussière bɛ voilà u kana dumuni kɛ kɛnɛma poussière kɔnɔ voilà ni récréation sera u ka don kilasi kɔnɔ k'o tigɛ ko ka don kilasi kɔnɔ k'u ka dumuniw kɛ o bamuso minnu fana bɛ feereli n'o tɛnɛmuso minnu bɛ feereli kɛra ekɔliku la o k'o ladi k'a fɔ ye olu bɛ to ka na dumuni min san o fɛ o k'a protéger voilà u k'a datugu yala nɔgɔ kana don a ra bon an b'a fɔ ye fana u ka to ka ji min voilà an b'a fɔ ye fana u k'a fɔ baw ye u ka situlu don o nun kɔnɔ. O ladirikan ninnu denba dɔw b'o labato i n'a fɔ an bamuso Fatimata Traoré. Dɔ fana ni dugu bɛra derekeden bolodenni la a b'a dɔn a ye nɛnɛ bɛ dura a la a tɛ situru don a nun na ale si man ɲi a ka ɲi n'i wulila sɔgɔma i bɛ jiwani ɲini den bɛ ko i bɛ daraka d'a ma i bɛ situru don a nun na ka nɛnɛfaniw don a ye ka fugulaw don a ye. Dr Some b'a fɔ an ye fɛɛrɛ minnu bɛ se ka ta walisa k'i yɛrɛ lakɔrɔsi. An b'a yɛrɛ kɔrɔsi poussière tuma na ka kasini don k'an yɛrɛ kɔrɔsi kana wala taama poussière ra et puis ni mɔgɔ bɛ ni bana ye an b'a yɛrɛ kɔrɔsi et puis ka vaccination kɛ vaccination denmisɛnw vaccination ani mɔgɔkɔrɔba ni mɔgɔ bɛ fɛ ka vaccination kɛ a bɛ se ka taa dɔgɔtɔrɔso ou bien a bɛ se ka n'an nana an ka consultation na ou bien a bɛ fɛ ka filɛ vaccination jumɛn don a bɛ fɛ k'a kɛ na an bɛ se ka diriger ou bien n'a taara mɔgɔ taara service d'hygiène na vaccination caman voilà o bɛ se ka sɔrɔ. Jamana minnu na ni kanjabana warani lo n'o ko a ma ceinture de méningite o ye jamana 26 ye ni Burkina, Mali, Senegal, Niger ani Gambie b'o cɛra. Lagɛnine denmisɛn caman lo labila n'o ni fɔɲɔ wagati na a k'a lɔn ko farafinna jamanaw na kanjabana warani no minnu na n'o ko a ma ko ceinture de méningite ni Burkina Faso, Mali, Niger, Gambie ale Senegal bi o cɛ ma ayiwa a k'a lɔn ko san o san ni bana ni a bɛ ɲɛji lɔ Burkina den caman lo ɲɛ na n'an y'a ta an ka dɔgɔtɔrɔw ka kuma fɛ salon min san 2000 ale ni 23 ye maa 1000 ale ni 770 o le ye kanjabana sɔrɔ ni maa 7 fatura o cɛ ma o b'a yira na k'a fɔ ko ale bɛ baara kan ka kɛ walasa ka ni bana ni kɛlɛ ka bɔ pewu an ka jamana na. Ajatu an ka baro an bɛ jɔ yan bi k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ. Nin tun ye Sanu Njayi ka kumakanw ye ka bɔ Bobo Julaso VOA Banbara ka laselikɛla sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye an bɛ Siyaka Tarawele an bɛ n'ale lamɛn farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan. Vovinam Viet Vodao Karate Do a farafina ɲɛmayaso kurakurayara farafina championnat d'Afrique takɔrɔna kɛnɛ kan Bamakɔ min bɛ kuncɛ bi jumadɔ in na novembre kalo tile 12 san 2024 na Palais des Sports la Burkina Faso kaden Ferdinand Ouedraogo tora nɔna ɲɛmaya la Moriba Keita ceinture noire deuxième dan Mali Vovinam Fédération ɲɛma danka filanan b'a walawala an ye an ka Moriba Keita lamɛn. An ka président n'o ye fédération président Mokhtar Sy ale de tun y'a présenté. Mɔgɔ min fana tun bɛ yen n'o ye Ferdinand Ouedraogo ye n'o ye fédération africaine président kɔrɔ ye o fana tun y'a présenté. Sisan nɔ élection kɛlen an nana ye k'a fɔ siɲɛ 2 u bɛɛ bɛ taa égalité la donc o kɛlen an y'a jateminɛ k'a fɔ samasamali ma ye u ni ɲɔgɔn cɛ u fila yɛrɛ taara kɛrɛfɛ ka ɲɔgɔn ye n'o ye consensus ye ka taa bɛnkan kɛ
Mokhtar bɛnna k'a fɔ k'ale Mali bɛ jɛ a kɔ ni Mali jɛra a kɔ a b'a to Ferdinand Ouédraogo kɔ bolo pour plusieurs raisons ka d'a kan déjà ale expérience b'a la mɔgɔ kɔrɔ don et puis ni Mali y'a sɔrɔ Burkina y'a sɔrɔ a bɛɛ ye kelen an bolo. Maître n'o ye ɲɛmɔgɔw ye kalanfaw o ceinture n'o ye jalaw ye o 7 de tun bɛ Mali la ko dɔ farala o kan e bɛ se ka dɔɔni fɔ an ɲɛna o kan wa? Ni y'a faamuya i bɛ fɛ ka kuma an ka conseil des maîtres kan. Mali tun ye jamana ye conseil des maîtres tun tɛ jamana min na ka d'a kan n'i y'a jateminɛ Burkina Ouédraogo ni arts martiaux caman tɛ kelen discipline tɔw la i b'a ye n'i ye ceinture noire sɔrɔ dɔrɔn an b'a f'i ma ko maître anw fɛ yen nɔ maître bɛ daminɛ ceinture noire 4e dan de la donc n'i y'o 4e dan jateminɛ o tun tɛ Mali la an ye stage international min kɛ yan nɔ n'an y'a kɛ Bamako ani Bangineda Mali ye ceinture noire 5 sɔrɔ 5e dan o mɔgɔ 5 kɔfɛ ɲina an ye mɔgɔ 1 wɛrɛ sɔrɔ donc o ye 6 ye 7nan o ye an ka directeur technique yɛrɛ n'o ye mɔgɔ min nana ni Burkina Ouédraogo yɛrɛ Mali la maître Oumar Ndoye o ye 5e dan ye. An bɛ diɲɛ min kɔnɔ bi diɲɛ ka gɛlɛn Burkina Ouédraogo yɛrɛ a jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye diɲɛ gɛlɛman in kɔnɔ bi na a ka kalan ni mɔgɔw ye ka karaté kalan a kɛra discipline sugu sugu ye Burkina min don a kɛra fɛn wɛrɛ u b'a bila u kunna k'i bɛ ka kɛlɛ de dege mais u bɛ ɲina min kɔ i tɛ ka kɛlɛ dege i tɛ ka kɛlɛ kalan i bɛ ka sport de kɛ i bɛ ka lamara dɔ de ɲɛɲini k'a faamuya n'i y'a ye an ka mɔgɔw b'a fɔ ko la main d'acier sur le cœur de bonté o n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na an ka foli cogoya y'o ye être fort pour être utile o bɛ fɔ anw de fɛ yen nɔ fanga b'e la mais i bɛ tila k'i ka jamana nafa n'a ye donc Burkina Ouédraogo jɔyɔrɔ ye min ye o ye de k'a fɔ ka bɛn ni kelenya k'o sabati diɲɛ kɔnɔna la i filɛ k'o image de ye yan nɔ comme n y'a f'i ɲɛna cogo min n'i y'an ka mɔgɔw ye u bɛ jigin ka bɔ tapi kan dɔrɔn i b'u bolo ye ɲɔgɔn bolo tuma dɔw la i bɛ ɲininkali kɛ yɛrɛ jɔn gagnera parce que o éducation de kɛra u kun depuis salle kɔnɔna la directeur technique ye min yira u ka maîtres la u fana y'o sira kelen de tagama sinon n'i y'a jateminɛ mɔgɔ 2 ka yɛlɛn ka siɲɛ ta ka tila ka jigin u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ni éducation tɛ a ka gɛlɛn. Farafinna jamana 10 de y'u niyɔrɔ ta kɛnɛ in kan VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Traoré kala seli don. A y'a faamuya k'a fɔ nin bɛna dansigi kɛ an ka bi kunnafoni na nka sani an ka wuli an bɛ laseli kɛ aw ye an b'a fɔ kɛnɛ o bɛna sigi bi ka da Mali fanga bolo marabolo yɛlɛma ninnu kan awa a kɛnɛ bɛna sigi sisan fitirimagɛn na nɛgɛ ɲɛ 19 o wagati la ne Kɛjatu Traoré fɛ awa a bɛ se k'an sɔrɔ sisan an ka WhatsApp siraw fɛ n'o ye 001 202 430 47 16 n bɛ segin o kan 001 202 430 47 16 o kuma n b'aw ma kɔnɔna sisan fitiri mana seli a VOA Bambara ka radio siraw ni télévision siraw fɛ an ka kuma sabila fasodenya de don bɛɛ ka kumakan jɔyɔrɔ de b'a la a k'an bɛɛ sɔɔni. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ. N'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana i bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la Laginɛ ani Burkina Faso. Bɛ a bɛ wele wusula min ma ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa. Fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ 9 o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is 8? VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen. Ayiwa, somɔgɔ don dɛ, a ci limanaw fana ma. La Voz de América